Conseil des ministres muni ole kɔni o timɛla arabado novembre tile 27 san 2022 a bɛ fɔ ma ko chapitre de la communication ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ nafolo ko o ɲinini ani a labaarali ko ma a ye hakilina dɔ o ta n'a bɛ fɔ ma ko plan de relance a bɛ fɔ an ka jamana cakɛda ma ko CMDT compagnie malienne des textiles la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ o compagnie malienne de textile la ko kungilenna mun bɛ a la o de ye ka se ka nafa don an ka kɔɔri olu bɛ bayɛlɛma sira minnu fɛ ka nafa don olu la ka se ka a yiriwali ani a nafa sira fana bɔ ka tɔnɔbɔ kɛ Mali ta ye k'i b'a ye k'a fɔ o hukumu kelen kɔnɔna la ko o bɛna a lajɛ ka se k'a bila minɛnkuraw kɔnɔna la ni cakɛda n'u bɛ tali kɛ compagnie malienne de textile la ko a bɛ ka gɛlɛya caman sɔrɔ an bɛ waati laban minnu kɔrɔ nin ye ko ka sanga wa fɛɛrɛw sɔrɔli o gɛlɛyaw la o bɛna hakilina dɔ bila sen kan n'o fɔ ma ko plan de relance k'o tɛ se ka taa cogo si la ni nafolo bɔ tɛ mun bɛ taa jɔ miliyari 6 bɔɲɔgɔnko la o bɛna kɛ nafolo min kan ka ɲini ka don a da fɛ hakilina in tala o de la k'i b'a ye k'a fɔ ni plan in ko a bɛna kɛcogo jumɛn la a bɛ fɔ mun ma ko COVEC ko o bɛna bɔ mun bɛ tali kɛ Comatex SA ale ka actionnariat minɛn kɔnɔ k'a bila français mobile la ka jira k'a fɔ ko plan de relance in ko o fana bɛna sɛbɛntiya tribunal de commerce fana hukumu kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ ni hakilina kura in na jamana ɲɛmaaw fɛ a bɛ kɛ sababu ye ka se ka a bila minɛn kɔnɔ jamana yɛrɛ bɛ ka mun kɛ ɲini a ka jamanadenw ka lafiya kɔnɔ a bɛna bila o minɛn kɔnɔ k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ sen dolen ko in na ko a kɛla sababu ye fana mun bɛna kɛ sababu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la COVEC ale ka se ka bɔ cogo min na k'a bila français boloki o minɛn kɔnɔna la ko bolonɔ kɔni bilala a la wa parti fila bɛɛ lajɛlen fana fɛ i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ COVEC ale yɛrɛ ni Mali gouvernement o ni ɲɔgɔn cɛ a jala k'a fɔ ko ni plan de relance minnu kɔni filɛ ni olu bɛna kɛ don nataw la ko i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ nafasɔrɔ siraw ye bɛɛ lajɛlen ma sabula a nafa kɔni ye jamana fana ta de ye Bamakɔ novembre tile 27 san 2022 bolona bilala sɛbɛn in na